Sirifila Jakanso filɛbagaw, foli ale ni waleɲumandɔn, o bɛ lase aw ma. An b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ. Ala ka jɔ sabati, ka wuruki, ka bama, ka tama. Aw bɛ ka n ko ka lase de filɛ, min bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun nin tuma in na, walasa an bɛ se ka bɔ yanko caman kalama cogoya min na. Sabula an y'a fɔ aw ye k'a fɔ bi, ni mago bɛ arabula ko la, o ɲɛfɔlen don fo k'a fɔ ko a to ten. Ni mago bɛ tubabula ko la, o ɲɛfɔlen don fo k'a fɔ ko a to ten. Diɲɛ dun ye sugu ye, sugu min ni bɛɛ lajɛlen kan ka ye a la. O kɔrɔ ye sugu siya bɛɛ lajɛlen kan ka ye a kɔnɔ. Ɔ, ni anw yera sugu kɔnɔ, nka ni kan ma ye anw da, u b'a fɔ ten ko ko e kɔni nana sugu la sa, mais kan t'i da. O don, o kɔrɔ ye k'e ka sugu tɛna diya. Ɔ, walasa ka farafinna bɔ o la, Sirifila Jakanso ko ko o tɛna kɛ k'ale to yen. O kama, a ye tuma kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di yan dɔnbagaw ma, u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ yan yanko kan, walasa denmisɛn wulitɔlamaw kana na jiginna yɔrɔ sɔrɔ an ka bi maakɔrɔbaw la, ani sini olu bɛ se ka kɛ sini maakɔrɔba ɲuman ye cogoya min na, ka sira kɔrɔlen ka o sanuman ka o yira u denw na. Bi, an ye wele bila maa min ma, aw ɲɛ kɔrɔ, maa kura tɛ, sabula ale delila ka bɔ yan nɔ. A tɔgɔ de ye ko karamɔgɔ Fanse Tarawele. Fanse, i ni jɔ. Ala ma jɔ sabatira, ka wuruki, k'a banba, k'a to a ma. Ayiwa, an filɛbagaw, ale de ye karamɔgɔba ye bi min bɛ laseli kɛ misiri caman na ani arajo Ɲɛtaga. A bɛ jɛmukan kɛ nɔ, ani kalanyɔrɔ belebele b'a bolo min tɔgɔ dalen bɛ Kalanta Moro Naba la. O tuma, Moro Naba, Kalanta Moro Naba la, Alaminɛ sugu la, sugu yɛrɛ la, Sokɔrɔji o tɛ. Ayiwa, ale ye o tigi ye bi, a b'an ka kɛnɛ kan. Karamɔgɔ Fanse Tarawele, an y'a kanu bi, an denmisɛnw, an caman b'a fɔ ko miiri ani tasi, k'a fɔ i t'i miiri dɔɔni, i t'i tasi dɔɔni. Tasi yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye? A laɲini ye mun ye? Miiri yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye? A laɲini ye mun ye? Bi, an b'a fɛ ka kuma. Adama, nin diyara n ye. An bɛ an lamɛnbaaw ani an lajɛbaaw, an bɛ foli k'a bɛɛ ye. An bɛ fɔlɔ ka Ala tanu, parce que n'i y'a ye ko ko la, o de y'a kɛbaa ye. An bɛ kisi ni nɛɛma, an b'o ɲini kira fɛ, parce que o de cira an ma ka sira yira an na. Ka foli kɛ lamɛnbaaw ye. Adama, n'i y'a mɛn ko kuma jara, mɔgɔ de y'i lamɛn. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Hali a ma ja, dɔ y'i lamɛn. Donc lamɛnbaa sara tɛ sɔrɔ kumakɛla bolo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ni nin teleso in, an bɛ foli k'a la, parce que ni bamananw ko ko i sira ka i ɲɛna maa min ye, ɔ, n'o ko ko dugu jɛra, ko mun y'i ɲɛ bilen yɔrɔ kɔnɔ, a b'i ka sɛgɛn bɛ ji. Ɔ, an bɛ si ka siɲɛta min kɛ kanko la, an bɛ bɛɛ de ye. O mɔgɔ o mɔgɔ, ne ko ne ko ta, an ka siɲɛta in bɛ bɛɛ de ye o, walasa tɔw bɛ ye cogo min na, an fana ka ye. Olu fana y'o faamu ka kumada d'an ma, an ka se ka dɔ fɔ o kan. O tuma, kɛrɛnkɛrɛnnenya, an bɛ foli kɛ yan sigibaw, n'o ye murabukaw ye, ka foli k'u ye, ka foli kɛ Adama, Nasun ani Fasun bɔnnaw ye. Nasun ni Fasun bɔnnaw, o ye jɔnw ye? O de ye adamaden bɛɛ koyi. Adama de tɔgɔ ye bamanankan na ko Fasun. An faw sun tɛ wa? O don. Ɔ, a bɛ se b'o la wa? N'i y'a mɛn fasun, faw bɛɛ lajɛlen sun ye min ye, o de ko don. Ɔ, an bɛ foli k'o la. O ye adamaden bɛɛ ko ye o. Ɔ, fasun bɔnnaw. Ɔ, ani ko nasun, o tɛ adamaden bɛɛ ma bɔ Awa la wa? O tɛ an n'aw sun ye wa? O tuma, an bɛ foli k'o la. O tuma, nin ye diɲɛ bɛɛ de foli ye sa. Nin ye diɲɛ bɛɛ de foli ye. Nasun ni fasundenw. An bɛ se k'a fɔ fana, an bɛ kisi ni nɛɛma ɲini Sunjɛ a bɔnnaw ye. Sunjɛ bɔnnaw ye kiraw de ye o. Sunjɛ. Bamananw b'a fɔ mɔgɔ min bɔkolo jɛlen ma ko sunjɛ, k'i sun jɛra. O kɔrɔ ye kiraw. Kante Solomana ka sugu dɔ bɛ yen nɔ, a b'a fɔ ko kiraw ma bɔ bɔkolo nɔgɔlen si la. O de ye. U bɔnnaw sanuman don, wa olu fana nalen bɛ ka na sanuyali kɛ. O de ye sun ye. O bamananw tun b'a fɔ mɔgɔw ma, mɔgɔ min bɔkolo bɛɛ ka ɲi, u b'a fɔ ko sunjɛ. Sunjɛ. K'a sun jɛra. Bɛlɛdugukaw tulo b'a la, an bɛ foli k'u la, u tulo b'a la. Adama, I ye ɲininka min na, koba don, n'o ye miiri ani tasi. Adamadenw ka ɲɛtaa de bɛ nin fɛn fila bolo. A fɔlɔ, o de ye tasi ye. Ala yɛrɛ bɛ kuma adamadenw fɛ nin fɛn fila, a ka nin de dɔn, a ka miiri dɔn, a ka tasi dɔn. Adama, n'i y'a ye Ala bɛ kiramɔgɔw fɔ an ye, ka daminɛ Adama la ka na Nuhu na, ka na Ibrahima la, ka na Musa la, ka na Alakira la, ka na nin bɛɛ lajɛlen ka kow kibaruya fɔ an ye, laɲini dɔ b'a la. O a bɛ tasi nɔfɛ ko de. N ye nin kɛ Musa ka mɔgɔw la. Yɔrɔ Musa kɔni, i b'a dɔn arabu tɛ ko min fana don, a ma kɛ arabu la k'a ɲɛfɔ arabu fana ye fasiri bolo ma k'a si dɔn min kɛra. Musa tɛ arabu ye? Musa tɛ arabu ye, Musa ye hébreu de ye. A tɛ tɛmɛ o kan. A ma kuma arabu kan na tile kelen. Han? Kuranɛ yɛrɛ, n'i y'a ta k'a lajɛ, kuranɛ ye dalamina de ye. O ka kɔnɔw ka kumaw k'a dalamina, mɔgɔw k'a dɔn min tɛmɛna Solomana ni Hudu Hudu cɛ, ka mɛnɛmɛnɛ ka kuma k'a ta k'a dalamina arabu ye, u k'a dɔn mɛnɛmɛnɛ muso ye min fɔ a ka mɔgɔw ye. N'o tɛ, an b'a fɔ nin ma ko mɛnɛmɛnɛ muso ko a ko ma ko a ye sira bila dɛ, masa Solomana n'a ka kɛlɛjama bɛ ka na. A m'o fɔ arabukan na dɛ. Ayi, Solomana tɛ arabu ye, mɛnɛmɛnɛ tɛ arabu ye, a ko ma kɛ arabu la k'a fasiri arabu k'a dɔn. Donc o kɔrɔ ye kuranɛ ye traduction de ye. Kuranɛ yɛrɛ dalamina de ye o. Sani ka adamadenw da, k'a fɔ mɛlɛkɛw ye n b'a fɛ ka dɔ da yɔrɔ kɔnɔ, o y'a sɔrɔ Adama ma da fɔlɔ. O y'a sɔrɔ Adama ma dan fɔlɔ, kuma tɛ arabu. Kuma tɛ a kan ma. Kuma tɛ arabu kɔsana mɔgɔw. Ɔhɔn, n b'a fɛ k'a da, o y'a sɔrɔ a ma dan fɔlɔ. Ɔ, yɔrɔ kɔnɔ, o kun ye k'a fɔ de, a kun ye masaw k'a dɔn n'i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛ, e k'a dɔn e kana ko k'i yɛrɛ la. Ale de bɛ se ka ko bɛɛ kɛ, a m'i sara mɔgɔ la. Nka ko de ne b'a fɛ ka Adama da, n b'a fɛ ka danfɛn dɔ da k'o kɛ nɔrɔbila ye, a ma sara mɛlɛkɛw la. Ɔ, mɛlɛkɛw m'a fɔ ko a bɛna fɛn wɛrɛ kɛ, k'u bɛna tiɲɛni kɛ. A m'a fɔ ko ne bɛ fɛn la aw tɛ min dɔn wa? Kosɛbɛ, kosɛbɛ. A kɛlen ka Adama ladɔnniya fɛnw na, mɛlɛkɛw ka ko mɛlɛkɛw dɛsɛlen kɔ, a m'a fɔ ka sujuru bi yan wa? Ko ten. O tɛ ka adamaden bila i kɛ i karamɔgɔ bonya la wa? Mɛlɛkɛw ye sujuru bi k'u ka sujuru bi Adama ye ka bonya quoi. Ɔ, nin fɔ kun ye mɔgɔ ye mun ye? A bɛɛ kun ye tasiko de, a bɛɛ ye tasi de. Ɔ, mɔgɔ tɛ se ka taa ɲɛ, jamana tɛ taa ɲɛ ni jamana min tɛ miiri ni tasi danfara dɔn. Han, a min b'a fila bɛɛ gosi ɲɔgɔn na dɔrɔn. E tɛ taa ɲɛ, e tɛ taa ɲɛ. N'e kɔni tɛ miiri dɔn, e tɛ tasi dɔn, e tɛ se ka taa ɲɛ. Tasi bɛ ta k'i ka kuma jaabi sira suruma fɛ. Tasi bɛ ta fɛn kan, fɛn min ni ko tɛmɛna, hakilima ka hakili bila ko tɛmɛnen kan. Kojugu minnu y'a sɔrɔ ka kɔrɔ, o ɲɔgɔn ko kana ale sɔrɔ, kojugu minnu ye mɔgɔ tɛmɛnenw sɔrɔ. Kunun ko n kun bɛ ka taa ni to ye foro la. N sera yɔrɔ tɛnɛnkɛ duman dɔ ma dɔrɔn, n tɛnɛnkɛna ka n bɔ ka bin ka mɔgɔw ka na bɔ. Ɔ, sini ni to mɔna sisan, n'o to bɛ n kun, ni n surunya n'o yɔrɔ la ka kunun ta in jate minɛ, o de ye tasi ye. O de tasi, o de tasi, o de tasi. An b'a miiri, o bɛ miiri de. Ayi, o tɛ tasi ye, o tɛ miiri ye, o ye tasi de ye. Hali na mɔgɔw bɛ tasi k'a fɔ, anw b'a fɔ ko ko nansaraw nana an mara. Tiɲɛ don, u y'an mara, nka est ce que u m'an mara ka d'an yɛrɛ ka ɲɔgɔn labila kan wa? Ɲininkali bɛ yen. N'o tasi ma sɔrɔ a la, a ma fɛn ɲa. N'o ɲininkali nin ma k'i yɛrɛ la ka i tasi o la. O ma kɛ, o ma fɛn ɲa. Dɔfɔ yɛrɛ kun de y'o ye. O a karisa ninnu sera an ka nin continent ba in na, nansaraw sera an nɔ, est ce que an t'an sigi an k'a jate? Fulaw, aw m'an bila, anw m'an bamananw bila, bamanan, aw ma fulaw labila, marakaw, aw m'an labila, an fana ma ninnu labila, an ma ɲɔgɔn labila. Tari surakaw, aw de ma janfa kɛ dɛ. Aw de m'an labila, an bɛɛ de ma ɲɔgɔn labila. N'an tun ma ɲɔgɔn labila, est ce que ninnu bɛ s'an na? U bɛ se. Anw yɛrɛ ye ɲɔgɔn labila min kɛ, f'an bɛ taa ɲɔgɔn kɛlɛ ka d'u ma. Donc n'an y'a baro bɔ ten k'a sɔrɔ an ma tasi, a tɛ nafa ɲa. F'an ka tasi de. Tiɲɛna, u sera an na, o tɛ kojugu ye, diɲɛ taabolo y'o ye. Nka est ce que u sera an na ka da mun kan? Ka sababuya kɛ an yɛrɛ ka tasi, o de y'an ye o yɔrɔ la. O fɔ ko tɛmɛnen ye, a fɔ o ma ka ma ko tasi. N'i ko ko tɛmɛna, o de tɔgɔ ye ko tasi. I y'a faamu? Ni Ala ye sigida wɛrɛ jira, an bɛna kuma fana miiri kan, komi an bɛ baro bɛ min kan, o de ye tasi tasi ye. Donc o kɔrɔ ye an ka taa ni tasi ye fɔlɔ. An ka taa ni tasi ye. Adama, n'an y'an tasi, an bɛ Ala kira kanu. Kisi ni nɛɛma b'a ye. Kisi ni nɛɛma bɛ kira ye. An b'a kanu, an bɛ kisi ɲini a ye. Ka da mun kan? Ala fɔlɔ de sɔnna kira ka maa min sin min diɲɛ kɔnɔ, o de ye anw golofinw ye. Farafin. Dɔnnibaaw tulo b'a la. Halima min ye sin di kira ma, golofin de don. Halima. Muso min ye kira lamɔ. Awɔ, o fɔ ten minɛ fɔra ten ko jiginnen ko a taara di sin di muso dɔ ma. O ma Ala bɛna sɔn ale ka danfɛn dɔ ɲuman ka fɛn fu sin min wa? Ni an ko farafin tɛ foyi ye. A bɛ sɔn. Kira min ka fisa danfɛn bɛɛ, a ye maa fɔlɔ min sin min, o de ye anw golofin ye. A tɛ tɛmɛ o kan. Yɔrɔ Ala y'an bonya. Bon, i na kuranɛ kɔni kalan, i na suratu Lukumani kalan. Lukumani. Awɔ. Ɔ, Lukumani de ye golofin ye o. Lukumani tun ye farafin ye. Lukumani ye farafin ye. A tile ni Nabila Dawuda tile bɛnna. O y'a ta k'a k'a ka kiri bɛɛ ɲɛfɛla de. Ka d'a kan dɔnni min b'a la. Parce que ale ka kodɔn kan, a bɛ taa kumaden 7000. Lukumani. Lukumani ka kodɔn kuma minnu tun b'a da. Kodɔn kuma, a bɛ taa fɔ kumaden 7000. Kuranɛ dun ye kuma 6000, kumaya 6000 ani kumaya 666. Nka Lukumani ka kodɔn kan, a bɛ taa kumaden 7000. A Lukumani ko, a ko ale kelen ni nabi ɲuman 400 de sigira, i komi n'a fɔ an sigilen tɛ cogo min. A kelen? O ni nabi ɲuman de sigira. 400. O ye golofin de ye. Ka olu lamɛn, ka olu faamuya. Ale de y'o kɛ. O golofin don fana. Yɔrɔ n ye kira ta nin f'i ɲɛna. Ko a ye anw de fɔlɔ sin min. Tiɲɛ tɛ? Awɔ. Ɔ wa, ni maa fɔlɔ min donna silamɛya rɔ, o de ye golofin ye. Ɛ, finman? U b'a fɔ ko Kadija. Nka Kadija tɛ dɛ. U yɛrɛ ye jɔfɔ min sɛbɛn, ne k'o de lakali dɛ. Arabu yɛrɛ. Olu yɛrɛ ye min sɛbɛn, ne k'o de lakali. Parce que ni mɔgɔ i yɛrɛ ka i mana ko sɛbɛn cogo o cogo, ko kɛra cogo min na, n'i y'o sɛbɛn, hakilimaw tɛ tunun o rɔ. O ye tiɲɛ. Olu ko a lamɔna Halima bolo. A ka kabako kabako n'a kɛra, a bɛɛ kɛra k'a to Halima bolo, a dennama. Halima yɛrɛ kɔrɔtɔra, ne ko Muhamadu tɛ wuli a ka ko in fɛ wa, walasa an k'an bila a kɔ. A sɔnna wa a ma sɔn? A sɔnna. Bon, a sɔn min kɛra o, est ce que a ma sɔn silamɛya ma wa? A sɔnna o ma. U y'a kɛlɛ min kɛ k'u minɛ, a fana ma fila don a rɔ koyi. A fana sɔnna. A ko nin yɛrɛ min filɛ nin ye, ko nin bɛ nin dɔn, k'u ka taa fɔ Muhamadu ye ko min b'a bolo, k'a ba de don. A ko mun b'o yira la? A ko i dennama ye n ci yɔrɔ dɔ la, k'o bɛ yen dɛ. A nana yɔrɔ yira la ko tiɲɛ don, ne ba don. K'a ka kana disa bɔ k'a fɛnsɛ, Halima k'i sigi a kan. Anw ye kodenni ye o ko rɔ wa? Ayi. O de kosɔn n y'a f'i ye ko kira b'a kana disa bɔ waati min na k'o fɛnsɛ. K'o fɛnsɛ. Ko a b'a fɔ Halima kunbɛn ko nin ye ne ba de ye. Nin ye ne ba filanan de ye. A bɛ pɛrɛn Ala kira kunna i b'a fɔ ko mɔgɔ bɛ pɛrɛn den kunna. Parce que o tɛ kojugu ye o, ale ka a mɔnna ale bolo o. Yɔrɔ kɔni, Ala kira fɔlɔ y'o k'an ye. O ma kɛ, Ala m'o kɛ wa? Kosɛbɛ kosɛbɛ. O kɔfɛ Adama, Zedu fana filɛ nin ye. Yɔrɔ kuran, n'i bɛ Ala ka kuranɛ kalan, na Zedu kɔni tɔgɔ mɛn. I b'o tɔgɔ mɛn. Zedu ye farafin de ye. Han? Zedu ye farafin ye. Ala kira, kisi nɛɛma bɛ kira ye. A ye Zedu ye sugu rɔ, jɔn sugu rɔ. A nana fɔ, aa, ko nin farafin cɛ in ka di ne ye. Nin farafin cɛ in, ɛ, nin ka di ne ye. A ka nin jɔn finman in. Nin jɔn finman nin. Aa, nin ko bɛ ne dɛ. Nin ka di ne ye dɛ. Ni ne ye wari sɔrɔ, n bɛ nin san k'a hɔrɔnya. A muso Kadija k'a ma, ɛ, a ko ne nin ka wari t'e ta ye wa? N'a ka di i ye, n bɛ wari d'i ma, i bɛ taa san. I b'a kan hɔrɔnya. Kira ka sɔrɔ ka Zedi san k'a kan hɔrɔnya. Ka tila ka Halima fana hɔrɔnya. A ko nin hakilima sugu tɛ to jɔnya na. Ne bɛ min fɔ an balima golofin ye, u k'a dɔn Ala ye bonya min k'an ye, a tɛ se ka bɔ san na. Ala de y'a kɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ. N'i tigɛr'i yɛrɛ la Adama, Ala bɛ tunun i la. Pewu. N'o tɛ mɔgɔ t'a bila i kun na ko Ala ka danfɛn dɔ bɛ yen k'o ye fu ye. Janko Ala yɛrɛ min ko ne ye adamaden, ko tiɲɛ fɔ la ne ye adamaden bonya. An t'o rɔ wa? Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Han? Kosɛbɛ. Ni Ala ko ne ye Ala hadamaden nin fɔ kuranɛ a kɔnɔ ko dɛ. tiɲɛ fɔli la ne ye hadamaden bonya, k'i ta gwere kan, k'i ta jikana la. Ni Adama. Ɔ, ni Ala ko ko n y'aw bonya, an t'o rɔ wa? Awɔ, kosɛbɛ. Dɔ bɛ se k'an b'o rɔ yɛrɛ kɔnɔ, an y'o ye. O tuma na, o kɔfɛ, kira, kisi n'aw kira ye, a y'i bolo jɔ duguma, dugu fɔlɔ min na, k'a fɔ sɛba, a ye taa ninnu dugu in na, ninnu tɛ tɔɲɔni kɛ, ninnu ye hadamaden ɲɛnamaw ye. O ye anw de ye o. Kira de y'i bolokun jɔ dugu dɔ la k'u ka ko a ye taa taa yan, ko tɔɲɔli, ninnu tɛ tɔɲɔli kɛ. Tɔɲɔni tɛ kɛ yen. Han, farafinna? Farafinna, o ye Ethiopie dugu jamana de ye. Ah non, o ye farafinna ye. Han, wa masa minnu don, masa O kɔrɔ ye, n'i y'o o kuma in segin kɔ dɔɔni dɔrɔn, o kɔrɔ ye ko arabu jamana yɛrɛ de ye tɔɲɔli kɛ jamana ye. Ayiwa, bon, komi o kuma wɛrɛ, nka an kɔni bɛ min fɔ. Ɔ, ne ka sabaw, a ye taa nin farafinna nin jamana in kan, olu ye mɔgɔ ye tɔɲɔli tɛ kɛ minnu fɛ, o kɔrɔ ye. Ɔhɔn, ayiwa, komi kuma n'a taacogo don. Ah, ayiwa. A kana kɛ dɔ ɲɛna k'a fɔ de an bɛ arabuya contre la. Nka Ala ye bonya min di danfɛn ma, i tɛ se k'o bɔ sa la ko nin siya in don. O ye tiɲɛ. Parce que a bɛ dɔw ɲɛna ko ni fɔra kuranɛ jiginna arabu, ko Ala y'a k'a ko bɛɛ bɛ danbe arabuya de la. A bɛ bonya dɔ d'u ma kɛ. E ni kira bɔr'i la ka tila ka kitabu jigin i ka kan na, i ma bonya wa? I bonyana. A ye bonya dɔ k'i ye. Hali ni mɔgɔba bɔra i ka dugu rɔ, bonya dɔ don. Bonya dɔ don, o ye Ɛ, n tiɲɛ. ko a ye bonya min kɛ yahudiya, o ɲɔgɔnna kɛra arabu ye wa? Ayi. Ha? Ayi. A ye tawurata jigin, yahudiyaw ta don, a jiginna yahudiya kan na. Injila, a y'a jigin, yahudiyaw ta don, a jiginna yahudiya kan na. Zaburu min jiginna Dawuda kan, a y'a jigin, yahudiyaw ta don, a jiginna yahudiya kan na. Adama ka kuma da ni da, a y'a kɛ yahudiyaw de la ka kuma ebere la da ni da Musa fɛ. Yɛrɛ, a y'u bonya. A y'u bonya. Ka kɔnɔsogo kɛ k'u bonya san 40, bɛ ka kɔnɔsogo ni didɛgɛ dun. Didɛgɛ dun. A bɛ tɛmɛ o kan. Aa, tiɲɛna. Yɛrɛ, a bɛ bonya k'u yɛrɛ. Ɔ, nka olu yɛrɛ, o jago kɔrɔ, Ala yɛrɛ de bɛ olu ka dumuni tobi sa a ka bɛ dumuni. Ayiwa, o kɔni, o tobi yɔrɔ, Ala b'o ɲɛdɔn. O tobi yɔrɔ, Ala b'o. Tiɲɛna, a y'u bonya minɛ. A y'u bonya dɛ. O kɛ min kɛra sa, yahudaw de jamana ko sa ko Ala dunduguma, ko Ala ka arijinɛ ye olu de ta ye, ko i ti don arijinɛ bilen n'i ma kɛ yahudiya wala nazara. O falen jamana don. O falen de ko sisan ko ni Ala kɔni, ayi, ko olu ye Ala ka mɔgɔ sugandilenw de ye. Ne kɔni ma kɛ yahudiya, e ma kɛ nazara, k'e tɛ don. Ala ko kuranɛ kɔnɔ k'o tɛ tiɲɛ. Maa o maa n'i ɲɛda kolo Ala ye ka kɛ ɲanikɛla ye, k'i bɛ don ale ka arijinɛ kɔnɔ. Han, kumaba fɔ nin ye dɛ. Aa, o kɔni banna dɛ. Arijinɛtigi de kumana, a y'a don saratiw fɔ. Ni ye maa o maa dara Ala la, k'i ɲɛda kolo Ala ye ka ɲa i ni Ala cɛ rɔ, ka i ni ɲɛ i ni jɔɲɔgɔn cɛ, k'i bɛ don ale ka arijinɛ kɔnɔ. A ma ban pewu. O tuma na, nin fɔkun ye mun ye? Mɔgɔ minnu bɛ sigi k'a fɔ ko Ala ko farafin tɛ se ka fɛ, n'i kɔni ye farafin jɔnya, i y'a danba de jɔnya. Adama, ni mɔgɔ min ko e ka baara ma, e ka baara ma ɲa, baara bɛ dimi wa e de bɛ dimi? Aa, tiɲɛna, n'a fɔra ne min ma. E de bɛ dimi. Ne bɛ dimi. Ayiwa, o tuma na, an kana dan tɛmɛ. A b'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔw, k'aw kana dan tɛmɛ aw ka diinɛ la. N'a ye dan tɛmɛ, a bɛ tiɲɛ laguwan. I y'a faamu? Ɔ, a bɛ fɔ nin façon de ma ka nin ko tɛmɛnen tɛmɛnen tɛmɛnenw, k'i sigi k'i hakili bila nin kan, ka ɲumanw ye k'o ta, ka jugumanw ye k'i yɔrɔ janya o la. Kojugukɛlaw binna dingɛ kolon min kɔnɔ ɲɛnamaya kɔnɔ, Luti ka mɔgɔw binna dingɛ kolon min kɔnɔ, Firawuna n'a ka jama binna dingɛ kolon min kɔnɔ, k'i kɔlɔsi o ɲɔgɔn ko k'i sɔrɔ. A bɛ fɔ olu ko tɛmɛnenw de ma. Ou bien ka i sigi k'i miiri sa k'a fɔ ko ne ko mun de bɛ ka karisa ka jamana taga ɲɛ de. Ɔhɔn, an ma se o ma fɔlɔ. An bɛ tasi de kan fɔlɔ. Ɔhɔn, tiɲɛ don. An ma se miiri ma fɔlɔ. Nin bɛɛ wa mi tasi de warada kɔnɔ ka nin ko tɛmɛnenw bɛɛ jate minɛ i hakili la. A karisaw de tun ka ɲi, nka jama tun t'u bolo, u kisira dɛ. Nuhu n'a ka mɔgɔ 80 kisira dɛ. Lutu n'a ka denbaya mɔgɔ damadɔ kisira dɛ. Ɔ ja, Ala ka kisi dɛnnen don de n'i ye Ala sagoya kɛ. N'i ye Ala sagoya kɛ, jaw de bɛ maa kisi. Ɔ ja, ninnu ka fangabaw n'u ka nafolo, i n'a fɔ Karunaw n'u ka nafolo, Firawuna n'u ka fanga, ninnu tora a rɔ cogo di? Ja, ninnu de ye Ala tanama ko kɛ, u tora a la. Ni mɔgɔ min y'o sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ, e ye taasi sɔrɔ. Karamɔgɔ, nin ye taasi ye. Komi ko taasi ani miiri danfara ko k'o fɔ an ye baro an bɛ baro min na, an bɛ taasi de kɔnɔ. Kuma lasurunya, lamɛnbaaw ka hakɛ to, ko ko bɛ yen ni adamaden hakili tɛ se ka to a la juguman la k'i kɔlɔsi, e hakili tɛ se ka to a la ɲanikɛlaw ka hɛrɛ sɔrɔtaw, e hakili ma se k'olu ye, a bɛ f'e de ma ko taasibali. Tiɲɛ don, u b'a fɔ ko karisa yɛrɛ kɔni, i taasibali yɛrɛ. Taasi. Karamɔgɔ, o bɛ sɔn ka kɛ nɛni ye dɛ. Aa, nɛni fɛ, nɛni fa n'a ba de don quoi. Mɔgɔ min b'a dɔn ni o de kosɔn, hali n'i ye mɔgɔw nɛni, a tɛ tɔɔrɔ. A tɛ tɔɔrɔ. Nka n'i ye nin kumakan in f'a ma, a bɛ tɔɔrɔ. Ko e ye taasibali yɛrɛ. E ye taasibali. A fɔ nin ma ko taasibali. Mɔgɔ minnu bɛ yen, u tɛ se ka nin yɔrɔ ɲɛ u ka hakili la, a fɔ olu ma k'olu tɛ taasi. Ko tuma banna. Awɔ, ni Ala ye sigida wɛrɛ jira n na, an bɛna kuma fana, an bɛ miiri, an b'a walawala n'Ala ka diɲɛ. Mɔgɔ ko dɔ bɛ ko dɔ bɛ dɔn tɛ. An ka cɛkɔrɔbaw tulo b'an kan na, minnu ye sin an da don kuma rɔ ka sin di an ma, olu tulo b'an kuma rɔ. N'an filila yɔrɔ min na, a ka ca ala fɛ u b'an bilasira. Ayiwa, an filɛbagaw, an y'a fɔ aw ye, an ni maa min bɛ kɛnɛ kan bi, o ye an ka karamɔgɔ ye n'a tɔgɔ ye ko Fanse Tarawele. Ale ye nko karamɔgɔba ye min bɛ wajuliw kɛ misiri caman kɔnɔna na, ani a bɛ jɛmukan kɛ arajo ɲɛtaga la, ani kalanyɔrɔ belebele b'a bolo min tɔgɔ ye ko Kalanta Moro Naba. O b'a bolo Alaminɛ sugu la, Sokɔrɔji. Karamɔgɔ, wele min b'i bolo ani foli. Wele min bɛ ne bolo ani foli, an bɛ wele bila mɔgɔ sigiyɔrɔma caman ma. Adamaden bɛɛ k'i ka kɛta kɛ. Ala t'a di a bɛɛ di maa kelen ma. A ko ni Ala ye dɔnni d'i ma, ka nafolo d'i ma, ka fanga d'i ma, ko n'i ma farati, i bɛ Ala ya wele i yɛrɛ la. Ka dɔnni d'i ma, ka nafolo d'i ma, ka fanga d'i ma, ko n'i ma farati, i bɛ Ala ya wele i yɛrɛ la. O kɔrɔ ye mun ye? Anw ye Ala ye dɔnni fitinin min d'an ma, anw bɛn'o di mɔgɔw de ma an seko la. Fanga jɔyɔrɔ min ye k'a dɔn nin ye hɛrɛ ko de ye, ne bɛ n jija fo n ka jamanadenw ka se ka nin hɛrɛ ko in dɔn. Nafolotigiw jɔyɔrɔ ye mun ye? Aa, nin ye hɛrɛ de ye koyi, fo an ka se ka nin ko in kɛ n'an ka nafolo ye, an bɛɛ ka kunkɔrɔta sɔrɔ. O ye nafolotigiw jɔyɔrɔ. O tuma an bɛ wele bila nafolotigiw ma, u k'u jɔyɔrɔ ta diɲɛlatigɛ jɔli la. Fanga, a k'a jɔyɔrɔ ta adamadenw dilanni na. Dɔnnikɛlaw, u k'u jɔyɔrɔ ta ka adamadenw bila sira ɲuman kan. N b'o wele bila bɛɛ lajɛlen ma, ka foli kɛ an filɛbaw a n'an lamɛnbaw, ka foli k'u ye ko k'an bɛn sigida wɛrɛ. Ni fili min yɛrɛ lɔ, an b'u hakɛto ɲini kɛ lamɛnbaw fɛ ani Ala fɛ. Ayiwa, Dumansana Nafaji, Dumansana Nafaji Fuseni Kulubali, i n'i ka jama bɛɛ lajɛlen, n ko kalannaw ni a karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen i fɛ yen nɔ. Ɔ, nin de bɛ dan sigi bi jɛmukan na min kɛra karamɔgɔ Fanse Tarawele fɛ. A tun bɛ ka kuma fɛn min kan, o de ye tasi ye. Ɔ, nka ni Ala sɔnna ma, dɔgɔkun natɔ an bɛ na kuma min kan, o ye miiri ye. An bɛ Fanse ka kalandenw bɛɛ lajɛlen fo, minnu yɛrɛ kɛra karamɔgɔ ye bi, n'u yɛrɛ kɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ. A kɔrɔ ye kalanden fɔlɔ minnu ye Kalanta Moro Naba kalan daminɛ. An bɛ waati kɛ yɔrɔ in na ye. O tuma ka bɛɛ fo, ka i yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn bɛɛ fo, ani sigiɲɔgɔn ni dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen. I Tarawele, an bɛ dugawu kɛ, Ala ka sigili wɛrɛ yira an na. E ni jɔ. An ba, an ba.